ine munye ale kuma ko hari sogoma na ku luka janaja yorola wa kuni misina na ko misika faga kurana jigi kake ko o kofe u yere bake kafo ko sangosa mori bake ka kurana jigi ke ku utake yere ka anafa yere ye ko mori u bena kurana jigi la ku be wori mumina ka wori utila wo ko ka soro yere a dow yere be ku tese kurana kala na yere me ube mugo ka wori umina utese kurana kala na bo ayle nin kuma de fo ntaro kuma la nyini ye munye an ko ni be min fo kurana jigi bidiya do lesirita la dinala ka fo so bannan ka kurana jigi ube sanyelema an ka kurana jigi duguye misika faga misika di nonu nye bidiya ye wote dina kono ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa min fa huwa raddu akoni dina ni ko kuradu wala min tala ka barabe sagima ciden ko man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu akoni mugo ye barake bara min ale min nya mariya mai ka barabe sagima donc nin qur'ana jigi munun fuleni nye akera atara qur'ana jigi banni yoro de la saraka dama wori ka dama misika dama ube misika fagaw ube sanyelema dugu kurana jigi kake dugu ye misika dama wori ka dama musu ka faga nunu nye bidia ude lesiri tula dinala unafa site se duguma numa tora yere de lase duguma uten nafa sise duguma utora yere de be se duguma parce que bidia de ro anya min fo dresu kono a'udhu bi kalimati llahi tammati min qadbihi wa iqabi wa sharri ibadihi inna a'udhu bika min hamajati sayatin bo tebo kwa rabbi mantur yanni ma yu'adun ko ya laiben ni fo ni ka demba yaye bo ni ciden de ala ye ciden de nyamara kanin do fo parce que a fora ciden nye kaba ko makka kafiru abenu la jaba bo ciden ko akonti ala nubu la jaba nube la jaba inke ne nyana kanin faruka bo onyo na mafo ka fo ala ya fo karasa bena la jaba ni bo do fo me ciden nye anya hadisa min fo ibe se ko fo ntigi ala ni ye fitina ni la jarabi nyine ni mogo wuye I kan ne se bo uchela kan ne la fatu ka se ima ka soron fitina lente ibe se ko do ko ne kala cide nyi tumbe hadisa min fo anya hadisa min fo ko cide tumba do ke ibe se ka do ke no oye bo o ko fa ye kuma min dala we do wude o be ala delala ka me dersula ya donc on fana be ala deli ala ka sini kene adama ala batu ka ne heraka ka dusukun kala si dama ka jiden ka dina famu ka noyanye ka kuraji do awla fana deresu fana alhamdulillah anka ala tanu anka do ke nyogo fana ni dusun kala sini sabati haribi do nana manta fo fengore kamare ka kuraji do ananka deresu ina ko ale bora tengerela ko anana kale ko ale donanka sitila samfula sisa me ale ala deli ala kana fatwa bada fo kana ale ne kan ngoye ko ale ye doso de ale tunye doso de minye sebe tafu ka ketede ale yere de tumba kere ale koroke na dogoni tumbe sunna la uye fere beke me ulu masiale la me ale donna anka sitin kono dondo la le ne la medro
aka sebew aka tafo aya bede fara ɲɔgɔn ka taa dinga base fu do a kɔnɔ ka tubi ka bɔ a bɛɛ la a ko hara ka muso bannen a ma mɛn a ko ne min ye nin karamɔgɔkɛ la janaja bannen mɔgɔw dɔ bɔra yɔrɔ wɛrɛw n'u ka finiw ni fɛnw de nana ko n y'a fara bɛɛ ma k'o kɛra kɛlɛba de ye ko ne y'a fara bɛɛ ma mɔgɔ si kana to yan ne ye min bɛ karamɔgɔkɛ in da baara bɛ kɛ n'o de ye hali bi donc an bɛ ala deli hali bi ala ka faamu di mɔgɔ ma dabɔlen b'o de kama fɛn wɛrɛ tɛ o anw tɛ mɔgɔ contre la mɔgɔ tɛgɛrɛmali tɛ parce que wagati bɛɛ u b'a fɔ de ko an ka dirisu bɛ tɛgɛrɛmali anw bɛ ala ta de fɔ kuranɛ fana ye tɛgɛrɛmali de ye n ko kuranɛ yɛrɛ ala b'a fɔ minnu mani suratu tawba min b'o kɔnɔ mɔgɔw dɔ bɛ la u bɛ nin kɛ mɔgɔw dɔ b'o la u bɛ nin fɔ mɔgɔw dɔ bɛ la u bɛ nin fɔ ala fana bɛ tɛgɛrɛmali de kɛ kuranɛ ma jigiri ka koyi a ma jigi kulu kan law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah ala ko hari ni kuranɛ tun jigina kulu de kan a tun bɛ ci ala ɲɛ siranya kama mais a ma jigi kulu kan de kuranɛ jigina hadamadenw de kan olu de jogo b'a kɔnɔ fo de ka fɔ ni a bɛnna fɛn min bɛnna e ka jogo ma taa yɛrɛ contrôler n'i bɛ bɔ a la i ka bɔ a la n'i tɛ bɔ a la i kunko b'i bolo huja jɔr'i kan an mako si t'a la mais ko anw ka ala ka kuma fɔ cogo kuranɛ aya minnu nana ni jogo minnu y'an k'u yɛlɛma hadisa minnu nana ni jogo minnu b'a kɔnɔ an k'u yɛlɛma ko parce que e ka jogo dɔ e bɛ misiri kɔnɔ ko parce que e ka jogo dɔ e bɛ kin kɔnɔ an ka pa o kun na ko ni o fɔra n ye tigɛrɛ o ma anw b'a dabɔ a kama de ni ala ye jɔn minnu kanda kuma in fɔli dɔrɔn de b'an ka koyi anw tɛ se ka don mɔgɔ si dusukun kɔnɔ min bɛ anw ka dɔrɔn k'a fɔ mais min ye k'a dɔn mɔgɔw dusukun kɔnɔ o bɛ ala de bolo e de bɛ ba la ko ne t'a lamɛn ko a ka kuma bɛ tɛgɛrɛmali a ka kumaw ka girin u ka kunna u ka kunna e fɛ kɛ mais o bɛ dɔw bolo komi di o ka di ye dɔw bolo e ka kunnalen o e ka kunko t'i ka kunko ye ala ka hakiliman d'a ma hali bi ala ka mɔgɔw kanda an ka laɲini yɛrɛ ye mɔgɔw ka kanda u ka ala ka diinɛ dɔ de ala k'o kan ye bon ko dɔ ko i ka saliji kɛtɔ ka i bolonkɔni dɔ i da kɔnɔ ka a kɔ ko o bɛ cogo di o ɲininen dɔ wa bon dɔɔnikɛbaw ko bɛ bila gese nɔ de la lawla ni asuqala ummati la amaratu bi siwaki ma kulli wudu'i ciden ko n'a tun tɛ gɛlɛya a ka mantow kan ko a b'u ɲamariya saliji ta u ka gese kɛ donc ka gese kɛ n'i bɛ saliji ta musahabu do fɛn kanunen do sunna do mais n'i ma gese kɛ i b'i bolonkɔni kɛ k'i da muguro laɲini ye o de bon ko dɔ ko olu ka yɔrɔ la laada la n'i ye muso ɲini furu la ou bien ko ni furu sirila de furu sirila ko n'i ye muso furu siri ko b'a fɔ i ka telefɔni carte mémoire de k'a la fɔlɔ d'a ma fɔlɔ arajo ani carte mémoire n'u bɛ musique ni fɛnw jouer a la fɔlɔ donc min ye arajo ni carte mémoire ni yɛrɛ y'a dɔn n'i ye arajo di mɔgɔ ma a bɛ musique de jouer n'a ye ou bien hali telefɔni écran minnu filɛ ɲin ye Cheikh Salih Fawzani ɲininkara a ko n'i ye mɔgɔ dɔn ko n'i ye telefɔni écran ni telefɔni camera masa ka d'a ma a bɛ photo de ta n'a ye ou bien a bɛ photo kuntaw de don a kɔnɔ haramu yɛrɛ i k'a sa ka d'a ma n'i y'a sa k'a d'a ma yala soso ala soso kɛ n'a ye i bɛ dɔ sɔrɔ junubu la arajo fana b'o cogo de la n'i yɛrɛ y'a dɔn u bɛ taa musique de jouer n'a ye n'i ye arajo sa ka d'a ma nin kan de kan u bɛ musique jouer i bɛ dɔ sɔrɔ junubu la n'i ye telefɔni écran ni telefɔni ewa camera ma sa ka d'a ma e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ taa photo de ta n'a ye ou bien ka taa photo kuntaw de mara kɔnɔ a bɛ photo ta n'a ye i bɛ dɔ sɔrɔ a ka junubu la
donc an bɛ min fɔ ye nin de ni yɛrɛ kɔni y'a dɔn ko a bɛ misiki de joyena ye a haramuyara i ka arjo in sa ka d'a ma n'i y'a sa ka d'a ma a bɛ misiki joyena ye i bɛ dɔ sɔrɔ junubu la wala ta'awanu alal ismi wal udwan bon ko dɔ ko ale taara voyage la sani ale kana ale ye wari dɔ sɔrɔ a ka saki kɔnɔ ale kɔni ka wari tɛ ale ye du kɔnɔmɔgɔ bɛɛ ɲininka fana k'olu ta tɛ ale bɛ wari kɛ cogo di ni wari monta ka bɔ valeri ba b'a la a bɛ wari mara san kelen a bɛ wari mara san kelen de ka tigi ɲini ni tigi sɔrɔla a la a fule ni san kelen dafara tigi ma sɔrɔ a la cogo min ka da a b'a kɛ o cogo la n'a ka d'a ye a b'a sarakati a tigi tɔgɔ la n'a ka d'a ye a b'a dun mais fo ka taa diɲɛ wuli hali ni san kelen dafara n'a y'a dun de ou bien a y'a sarakati a tigi yera a bɛ ɲɛfɔ a tigi a kɛra cogo min o bɛ ɲɛfɔ a tigi ye n'a jɛna n'o ye alhamdulillah n'a ma jɛna ye i b'a sara jigin jigiya nya jumɛn ko dɔ ka ɲininkali nana o bɛ crédit ta sugu min bɛ yen n'u b'a fɔ jigiya ni misali la e bɛ yɔrɔ la e ka crédit banna pewu i b'a kɛ ka weleli kɛ u bɛ 20 bila i kun bon ni e ye crédit ta sisan misali la u bɛ 30 tigɛ ka bɔ e kun u bɛ joli don 22 u b'a tigɛ ka bɔ e kun k'o bɛ cogo di ni yirala dɔɔnikɛbagaw la u y'a jaabi u ko nin tɔgɔ de salifu ni sukura arabukan na ni ye nin sɛbɛn dɔrɔn u b'a kiiri bɔ k'a d'i ma salifu ni sukura u y'a tɔgɔ kɛ o de donc u ko baasi tɛ nin na u ko baasi tɛ nin na donc a ko minnu y'a kɛ riba ye mɔgɔ minnu taara u ko société tigiw u n'u ka clients ni ɲɔgɔn cɛ sanni fɛɛrɛ de don mɔgɔ minnu taara société tigiw n'u ka clients ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya kɛ komi jurudɔw olu de y'a kɛ riba ye mais société tigiw n'u ka clients ni ɲɔgɔn cɛ sanni fɛɛrɛ de don u ka misaliya bɛ komi ni mɔgɔ naani ma sisan i ko n ka mina min filɛ nin ye ni warijɛ de b'i bolo sisan 1000 de don mais ni warijɛ t'i bolo i b'a ta juru la 1200 n'a farala kelen na baasi t'a la n'a kun warijɛ tɛ ne bolo mais n b'a ta juru la 1200 baasi t'a la bon nin fana crédit de filɛ e b'a fɛɛrɛ de sur place ale t'a ka wari k'a la e b'a kɛ ka juru da k'a la a bɛ komi sisan u ka misaliya jigiya in misaliya filɛ komi ni mɔgɔ min nani i ma i ka minan na i ko ni warijɛ b'i bolo 1000 n'i b'a ta juru la 1200 n'a farala kelen na baasi t'a la crédit in fana b'o cogo de la n'i b'a ta direct 20 bɛ d'i ma mais ni juru de don n'i b'a ta n bolo juru de la an bɛ 20 juru don i la mais n'i ye crédit ta an b'a tigɛ ka bɔ i ko 22 de dɛ baasi t'a la dɔnnikɛbaw ye nin jaabi baasi t'a la minnu ko riba don olu y'a bila olu y'a bila jurudon babu de la mais nin ye sanni fɛɛrɛ bonda de si sociétigiw n'u ka clients ni ɲɔgɔn cɛ sanni fɛɛrɛ bonda de don n'i y'a dɔn jurudon bonda la dɔrɔn i b'a kɛ ribaw yɔrɔ la parce que i bɛ taa hadisa de fɔ kullu khardi jarra nafwa fa huwa riba e bɛ taa o yɔrɔ de la sisan ko jurudon n'a ye nafa de sama ka ne yɛrɛma o ye riba ye mais jurudon tɛ nin ye dɛ sanni fɛɛrɛ de don bon ko muso dɔ a murutila k'a bɔ a ka cɛ bolo a yɛrɛ de murutila cɛ ma ka bɔ cɛ bolo san 2 cɛ ma bila cɛ ma fɔ ko a y'a bila a bɛ daga ni muso a ka furu wa la a tɛ daga a ka furu parce que aw y'a fɔ a lajɛ bi yadihi uqdatun nikah
furu sabatili na sabatili baliya fonini na sirili be furu ke de bolo abe cɛ de bolo ni cɛ kɔni ma muso bila furu ma bɔ dɛ i ma cɛ k'i bila ou bien n'a y'a sɔrɔ kadiw be a bɛ se kadi ma kiiri tigɛ u bɛ furu burja ka bɔ i ni cɛ cɛ furu bɛ bɔ ni ninnu de mais ko e yɛrɛ murutila i taara tɛ nin tɛ furu bɔtɔ ye dɛ hari n'a ye san 2 kɛ cɛ ka muso de don cɛ ma bila bon kiiri tɛ ni kiiri sigira ka furu bɔ ni ɲɔgɔn cɛ furu bɛ ou bien kabila 2 ma sigi ka kiiri furu bɔ ni ɲɔgɔn cɛ muso bɛ furu de la a tɛ daga ye i ka furu cɛ wɛrɛ k'i furu Cheikh Abdallah Bomba ɲininkara ni ɲɔgɔnna ma muso dɔ murutila tɛ dɔrɔn furu ma bɔ cɛ wɛrɛ y'a furu o tigi ye Bomba ɲininka a ko n'a y'a sɔrɔ i tɛ muso in ka ko kalama i ye kojugu kɛ i ye muso furulen de furu a tɛ bɛn k'a furu furu bɛ bɔ ni ɲɔgɔn cɛ muso b'a ka cɛ konto de la mais n'a y'a sɔrɔ e bɛ nin kalama ko muso yɛrɛ de murutira a cɛ ma bila sigili ma kɛ fana kiiri yɔrɔ la fana furu ma bɔ e taara furu a ko i bɛ konte jɛnɛyakɛla de n'a y'a sɔrɔ i b'a ka ko kalama i dɔnna a ko i bɛ konte jɛnɛyakɛla de mais n'a y'a sɔrɔ i t'a kalama furu bɛ bɔ ni ɲɔgɔn cɛ muso furulen de don donc muso ye a tɛ se ka taa furu fo cɛ da k'a fɔ n'i bila an u bɛ kiiri ta anw bolo kabila 2 ka sigi k'a fɔ an ye furu bɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ka i da sigi o kɔfɛ n'i bɛ furu yɔrɔ min bɛ furu mais ka furu bɔ tɛ k'a fɔ e murutila tɛ e ka taa furu yɔrɔ wɛrɛ o tɛ bɛn nin cogo la kerecɛkɛ ko sirama muso a ka furu kerecɛkɛ ma o bɛ cogo di o ye haramu la hunna hillu lahum wa lahum yahilluna lahunna Qur'an aya kono silama muso te daga kafiri ke fana te daga silama muso ye a te daga silama muso ka furu kerecɛkɛ ni furula ma furu te de ala kan kisi dɔrɔn a bɛ tilonke de la dɔrɔn mais a te furu kɔne la a te daga silama muso ka furu kafiri ke ma ala y'a kɛ silamaw de ye silama ke bɛ se ka kerecɛ muso furu a bɛ se ka yahuda muso furu ala y'o kɛ silamaw ye mais min ye ewa silama muso ma ka furu kafiri ke ma a te daga silamɛya sariya la furu tɛ ni muso min y'a kɛ i tɛ furu la dɛ ko mɔgɔ min tɛ wutiri sali pewu pewu kɔlɔkɔlɔ b'a la wa wutiri tɛ farida ye wajibi tɛ wutiri ye sunna gɛlɛn de mais Ahmad bin Hanbali ɲininkara ko mɔgɔ min n'a tɛ wutiri sali a ko arajulu su a ko mɔgɔ jugu don Ahmad y'a fɔ ten a ko min tɛ wutiri sali pewu a ko mɔgɔ jugu don ko arajulu su a ma deli ka furu ko muso min a ma deli ka furu ni e y'o furu tile joli b'a bolo ni bogotigini de don n'i y'a furu silamɛya sariya tile 7 d'a ma maana hari n'a y'a sɔrɔ muso wɛrɛw bɛ e bolo tile 7 y'ale ta ye ani mɔgɔ tɛ jɛ o la i b'o bɛɛ kɛ ale de fɛ n'a ka tile 7 dafara waati min dɔn b'o fala n'i ka muso tɔ ni ɲɔgɔn cɛ o ye wajibi bilen de o dira ma de ana si ko ye ciden ka sunna sunna min do yɔrɔ la dɔnni ko wajibi ni ye bogotigini furu i bɛ tile 7 de k'a fɛ fo n'a yɛrɛ jɛra n'a ko sisan i ye tile 2-3 kɛ ne fɛ a wasara a yɛrɛ de ka hakɛ don mais n'a ma ka hakɛ bi wajibi don i ka tile 7 de kɛ ale fɛ bon n'a y'a sɔrɔ muso min furula k'a kɔrɔ n'i y'o furu tile 3 dira ale ma i bɛ tile 3 de kɛ ale fɛ ani muso tɔ tɛ jɛ o la fo n'a yɛrɛ ye a ka tile 3 in bi bon ko ni muso ko a bɛ bɔ furu la cɛ ma sɔn ka bila a ye kuluwu ɲini maana k'i ka nafolo sagi ma i k'i bila cɛ ma sɔn ko a bɛ kɛ cogo di o la
bon n'a y'a sɔrɔ furubo kun de bɛ muso bolo ni darura dɔ bɛ lebu dɔ bɛ furubo kun bɛ muso bolo a y'a ɲini cɛ fɛ ni cɛ bɛ se ka bila i b'a bila ni cɛ ma bila a bɛ se ka kulu ɲini n b'i ka nafolo ye nafolo min kɛ kan furu n b'o sagi ma i kin bila ou bien n'u bɛnna nafolo hakɛ min na an ka bɛn hakɛ dɔ la n k'a d'i ma a kɛra i ka furu nafolo ye o a kɛra bi ka furu nafolo kɔrɔ o a kɛra ka ci ka ni furu nafolo an ka bɛn nafolo hakɛ dɔ ma n k'a d'i ma i ka ne bila ni cɛ ma sɔn nin ma furubo kun bɛ fana hadi de b'a ɲɛnabɔ kiiri tigɛ i y'a dɔn ni kiiri tigɛ tɛ jamana kɔnɔ masibasi t'a bɔ o de y'a to sino ɛwa min ye tiɲɛtila minnu filɛ nin ye ni karamɔgɔ bɛ taa sigi ka tiɲɛw dɔ ci la a dɔw bɛ kɛ a cogo la a dɔw tɛ kɛ a cogo la ni sariya bɛ sisan tiɲɛtila bɛɛ bɛ kadiw de bolo kadiw de bɛ tiɲɛtila fɛn o fɛn ye furu ko nin ye ani bilali kow de kadiw de bɛ nin bɛɛ ɲɛnabɔ hali o don bɛ Seku Salifu Fawuzani ɲininkali jaabi n b'a kɛ ka lamɛn tiɲɛtila yɔrɔ la a ko tiɲɛtila de silamɛya sariyatigiw ye tiɲɛtila ko cogoya fila alikismatu taradi kismatu taradi mun ye ni tiɲɛtabagaw bɛɛ ye silamɛw bɛɛ jɛnna n'a ye an k'a tila nin cogo la karamɔgɔ dɔw ka wele dɔrɔn a ka a tila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ jɛnna ni nin tila cogo ye u b'a fɔ kismatu taradi a bɛɛ jɛnna na tiɲɛ ka tila mankan tɛ nin na sɔsɔli tɛ nin na mɔgɔ min b'a dɔn a bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ kismatu jibari tiɲɛ tila cogo dɔ bɛ u ye ka karaba ka tiɲɛ tila tiɲɛ bɛ yen dɔw ko a ka tila dɔw ko ayi tiɲɛ kana tila n k'a bila a bɛ se kiiri tigɛla la jaa ko a bɛ tiɲɛ tila u b'a fɔ kismati jibari wala furubo ninnu fana b'o cogo de la ni cɛ min yɛrɛ y'a muso bila ou bien muso min y'a ɲini cɛ fɛ n bila a y'a bila ou bien a ye kolow ɲini a fɛ n b'i ka nafolo saguma kin bila a sɔnna baasi t'a la mais ni olu ma sɔn ni kiiri tigɛ bɛ a bɛ se kiiri de ma kadiw de b'a lajɛ ni furubo kun dɔ i bɛ cɛ diyagoya ka wajibi i ka nafolow filɛ an ye furu bɔ i n'a cɛ ko k'a sɔrɔ e yɛrɛ ma sa e yɛrɛ ka tiɲɛ tila i ka tiɲɛtabagaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛ cogo di bon jɔnnikɛbagaw ko n'i y'a tila silamɛya sariya ma haramuya i bolo mais Ibn Sina rahimahullah ko i man k'a kɛ janko n'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye i ka wololi ma jɔ e bɛ se ka tiɲɛ tila denw dɔw ni ɲɔgɔn cɛ den wɛrɛ bɛ na sɔrɔ n'o nana sɔrɔ dun a ko fana e fana bɛ se ka tiɲɛ tila e t'i si hakɛ dɔ Ala bolo e bɛ se k'i ka tiɲɛ tila denw ni ɲɔgɔn cɛ denw dɔ bɛ na sa e ɲɛ e bɛ laban k'a kɛ o tiɲɛ tabaga ye tuguni e yɛrɛ si bɛ se ka janya fana i ye nafolo min tila ka bɔ i bolo i bɛna nimisa i ka nafolo nɔfɛ yɛrɛ i si bɛ janya fo nafolo ko ni degun bɛna e yɛrɛ sɔrɔ a y'a sɔrɔ i y'a bɛɛ tila i bɛ kɛ cogo di wala hadamaden man k'i tiɲɛ tila ko to Ala ka latigɛ bolo ni sara wagati min ka mɔgɔ minnu tiɲɛ tabaga minnu to u b'i ka tiɲɛ tila laada ko bon ko kabila kɔnɔ i b'a sɔrɔ laada dɔ bɛ kabila kɔnɔ Ala sɔsɔli don ciden sɔsɔli don e ko e tɛ sɔn o laada ma e t'o la i fa ko n'i ma don a la ka fara kabila ko a b'i danga ko o dangali bɛ fɛ kin na wa o dangali tɛ foyi kɛ e la kana fara mɔgɔ ka kabila kan Ala sɔsɔli la kana fara kabila ka ciden sɔsɔli la ni fa y'i danga fa de bɛ ka taa o la ni Ala ma fara ka yɛrɛ dangali bɛ sagi ka taa ma parce que ciden ko n'i ye dangali bɔ i da ka mɔgɔ danga a ko dangali ko a bɛ taa sanfɛ Ala b'a sagi kana n'a nana ye min danga a bɛ taa dɔn yɔrɔ ɲini o la ni dɔn yɔrɔ b'a la a ye dangali ko kɛ a bɛ dɔn o la
na ya sura adama dangali ko ke dangali mena munumunu la abe sagi kata do yere de la sisa abe sagi katima donc o dangali te foyti la ifa de be qatawla afule kinya mariya kuika faramugo kala soso ni ciden soso minna o junubuna qataw baka abe dangali min fanala abe qatawla fa de be qatawla ambe afwaye akasira lanye fa kasira alanye ede kanka dombo ala soso ni ciden soso la e mauke ni ye demmi soro ayere ya yere fosi kabo ala soso ni ala kutala oye bolo tare de kanka dawde ko ye me o kake o danga bagay be qatawla de donc danga inte foy ke la na yi naniyo ayi danga wo e koni ka be sika aka jianya na maya in kono na e be sika nyuma kai seko hakko kai me aka dangali na kan nani ate foy kila ima dangali ko ke ale yere de be qatawla ni ala ma faraka ira ka danga be sake kata yere ma mugo shi kana damfende bato dam masa kutalila subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik do kala nyine munye ale kuma min fodoro ko hari sogomay na ko luka janaja yorola wo kuni misina na ko misika faga qur'ana jigi kake ko o kofe u yere bake kafo ko sangosa modu bake ka qur'ana jigi ke ku utake yere ka anafa yere ye ko mori u bena qur'ana jigi la ku be wori mumina ka wori utila wo ko ka soro yere a do yere be ku tese qur'ana kala na yere me u be mo ka wori mumina u tese qur'ana kala na bo ay len nin kuma de fo ntaro kuma la nyini ye munye an ko ni be min fo qur'ana jigi bidiya do lesirita la dinala ka fo so bannan ka qur'ana jigi u be sanyelema an ka qur'ana jigi duguye misika faga misika di nonu nye bidiya ye wote dina kono ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa min fa huwa raddu akoni dina ni ko kuradu wala min talaika barabe sagima ciden ko man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu akoni mugo ye barake bara min ale min nya mariya mai ka barabe sagima donc nin qur'ana jigi munun fuleni nye akera atara qur'ana jigi banni yoro de la saraka dama wori ka dama misika dama ube misika fagaw ube sanyelema dugu qur'ana jigi kake dugu ye misika dama wori ka dama musu ka faga nonu nye bidia ude lesir tula dinala unna fasite se duguma numa tora yere de la se duguma uten na fasise duguma utora yere de be se duguma parce que bidia de ro anya min fo dresu kono a'udhu bi kalimati llahi tammati min qadbihi wa iqabi wa sharri ibadihi inna a'udhu bika min hamajati sayatin bo tebo kwa rabbi man turiyanni ma yu'adun ko ya laiben ni fo ni ka demba yaye bo ni ciden de ala ye ciden de nyamara kanin do fo parce que afora ciden ye kaba ko makka kafiru abenu la jaba bo ciden ko akonti ala nubu la jaba nube la jaba inkenne nyana kanin faruka bo onyogona mafo ka fo ala ya fo karasa bena la jaba ni bo do fo me ciden ye anya hadisa min fo ibe se ko fo ntigi ala ni ye fitina ni la jarabi nyine ni mogo ye ikanne se bo ucela kanel la fatu kase ima ka soron fitina lente
ibe se ko duwawu kone kana ciiden ñi tumbe hadisa min fo anya hadisa min fo ko ciiden tumba duwawu ke ibe se ka duwawu ke ne oye bon o kofe ye kuma min dala o ye duwawu de o be ala deli ala ka me deresula ya donc an fana be ala deli ala ka sini kɛnɛya dama ala batu ka ni hera ka dusukunkalasi dama ka ciiden ka dina faamu ka nɔgɔya ɲɛ ka kuraji do awla fana deresu in fana alhamdulillah an ka ala tanu an ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye fana ni dusukunkalasi ni sabati ye hari bi do nana man t'a fɔ fɛn wɛrɛ kama de ka kuraji do an n'an ka deresu in na ko ale bɔra tɛngɛrɛ la ko a nana ko ale donna an ka siti la san 2 sisan mais ale ye ala deli ala kana fatwa bada fo a kana ale ne ka ɲɔgɔn ye ko ale ye donso de ale tun ye donso de min ye sebe ta fo k'a kɛ ten dɛ ale yɛrɛ de tun b'a kɛ yɛrɛ ale kɔrɔkɛ n'a dɔgɔnin tun bɛ sunna la u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ mais olu ma se ale la mais ale donna an ka siti in kɔnɔ don dɔ la ale ye ne lamɛn dɔrɔn a ka sɛbɛnw a ka tafo a y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn ka taa dingaba se fu don a kɔnɔ ka tuubi ka bɔ a bɛɛ la a ko hari a ka muso bannen a ma mɛn a ko ne ye min ye ni karamɔgɔkɛ la janaja bannen mɔgɔw dɔ bɔra yɔrɔ wɛrɛw n'u ka finiw ni fɛnw de nana a ko n y'a fara bɛɛ ma k'o kɛra kɛlɛba de ye ko ne y'a fara bɛɛ ma mɔgɔ si kana to yan ne ye min bɛ karamɔgɔkɛ in da baara bɛ kɛ n'o de ye hari bi donc an bɛ ala deli hali bɛ ala ka faamu di mɔgɔ ma a dabɔlen b'o de kama fɛn wɛrɛ tɛ anw tɛ mɔgɔ contrôle la mɔgɔ tɛgɛrɛmali tɛ parce que wagati bɛɛ u b'a fɔ de ko an ka dirisu bɛ tɛgɛrɛmali anw bɛ ala ta de fɔ kuranna fana ye tɛgɛrɛmali de ye n ko kuranna yɛrɛ ala b'a fɔ minnu mani suratu tawba min b'o kɔnɔ mɔgɔw dɔ bɛ la u bɛ nin kɛ mɔgɔw dɔ b'o la u bɛ nin fɔ mɔgɔw dɔ bɛ la u bɛ nin fɔ ala fana bɛ tɛgɛrɛmali de kɛ kuranna ma jigin yiri kan koyi a ma jigin kolo kan